Tiens. An bɛ Ala tanu. I b'a Ala tanu. N'i ko Ala kuma banna. D'après les Ivoiriens, si tu dis Allah, tu as tué parole. Oui, tiens. Voilà. Il y a un qui dit, bon, il faut avoir peur. Il dit, pourquoi il va avoir peur? Il dit, il faut avoir peur. Il dit, non. Quand j'ai peur ou j'ai pas peur, Dieu va me tuer. Pourquoi avoir peur? J'ai dit, ça c'est les comédiens ivoiriens. Quand il a peur ou il n'a pas peur, Dieu va le tuer. Donc pourquoi avoir peur? Tiens, là. Ibesa. Ah. Bien. Yanyare. Bamana ko ye numuye o ete numuye beba donc ko tasuma bi Sénégal. Tasuma bi Sénégal. Ah, côté. Ko ye numuye ite numuye ko bebo do ko tasuma bi Sénégal. OK. O tinye jugo. Nega mana metasuma la. Ah, me o me ana yele. Abiyele. La hokba. Awo ma kelelo ko nege blen o de a gauche wati. Awo. Muna. C'est comme ko kay nga ke o ibse ka ko ka wakati mina. Ak o wakati. No temena. Aka abse ki kamana gwa. Abse ki kamana. Parce que ni nege blen na. Ala o de a gauche wakati ibse ka kuru ka façonner ka ke isagoyi. Ko jibi tasuma fa. Awo. Mais tasuma bi jiwili. Jibi tasuma fa. Mais tasuma bi jiwili. Ayo feno de bu ni konche. C'est babu. Awo. Mun le buje. E feno kon bu ni konche. C'est la vie. Ayi wo wuli to. Attention. Ayi. Ni tasuma ka to ka jiwili. Feno bu ni konche. O ba fe ko mun de fo jinye kono. Sababu. Ko kera chugo. Donc ni deme ba ka soro. E bi se ka se soro awo. Fembe sababu. Voilà, c'est ça. Mo ke konema. Ko ni juru fle bi na kolongono ko fo juru were. Awo. Muna. Ni bi jibo kolonna. Ni juru fle bi. Ko ni juru fle bi na kolongono ko fo juru were. O chen. Awo. Mo ko tana jigin ala bo. Abi juru siri ntaro we fe wa ko suruku ko do akono ko meleka la ka asama ka. Aywa. Tuma dɔw la maa tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko la fo maa wɛrɛ. O ye tiɲɛ ye. Ko gɛlɛyara ko mana gɛlɛya kuma dɔw la. Mɔkɛ ko a kɔrɔ dɔrɔn dɔ ye. Tuma dɔw la i n'i bɛ kɛ ko bɛɛ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko la fo maa wɛrɛ. Fo dɔ ka ɲɛ i ma. O de kama o ko on a toujours besoin de quelqu'un. Mɔgɔ an mago bɛ ɲɔgɔn na. Kana fɔ nin bɛ n bolo nin bɛ n ti maa ti bɔ galon dɔ. Ayi o exemple palpable yɛrɛ ye min ye par exemple i bɛ na mɔgɔ de bolo wa i bɛ taa mɔgɔ de bolo. Voilà. Kuma filɛ nin ye. I tɛ se ka i kɛra cogo cogo i tɛ taa mɔgɔ kɔ. Musokɔrɔba de ka ko maa yaadara cogo cogo ko n'i yaadara cogo cogo ko n'i taara banakoko la i tɛna fɔ maa si k'i koko. N'i taara banako t'a la i tɛ sɔn k'a fɔ maa si kana i koko hali i yaadara cogo cogo. O kɔni o tɛ ɲuman ye. O tɛ ɲuman ye. O tɛ ɲuman ye. N'i ye a mɔgɔ wɛrɛ kɛtɔ k'o k'i la o ye bana ye. O tɛ ɲuman ye. O tɛ ɲuman ye. Voilà. Ayiwa bisimila. An bɛ dɔ jumɛn na bi. Bi ye Alamusa. Novembre kalo tile 10 san 2022. Gafe bɛ yan. O bɛ yen. L'essor o ye faso ka fasiri ye ale ko di. Ale kumalen no fɛn min kan o de ye COP 27 ni ale baara bɛ ka kɛ Egyptekaw olu kɔni fɛ yen ale yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la o de ye waati yɛlɛma ale hɔrɔnlɔw fɛrɛ bɛ se ka tigɛ a la cogo min na a yɛrɛ k'a fɔ Mali ale kɔni yira kɛnɛ kan ni a ka premier ministre par intérim ni ye colonel Abdoulaye Maïga kɔni a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni na wasa waati yɛlɛma ale hɔrɔnlɔ fɛrɛ bɛ se ka tigɛ a la cogo min na ale n'a yira k'a fɔ ko baara dɔw kɔni bolodalen don don n'a nataw la wasa yɛlɛma kɔni bɛ se ka don énergie ko ta fanfɛla o la Mali o kɔnɔna na essor ale ka laseli don hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ wasa fɛnw sɔngɔ olu kɔni yɛlɛnni bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o de hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan wasa ka se ka feerefɛnw olu kɔni jateminɛ ka sabu kɛ ko jateminɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ kɔni bɛ ka yɛlɛ o de hukumu kɔnɔna na ni commission interministérielle kɔni sigira sen kan wasa ka se ka o kɛlɛ hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ Faransi olu fintigilakaw ka jɛɲɔgɔnya ni o ye opération Barkhane ale kɔni banna bɛ kalo damadɔ kɔni bɔ ko nka o banna ko kɛra sababu kɔni ni Faransi kɔni sera ka taa positionner ka ɲɛ Sahel jamana olu kɔni kɔnɔna o la essor ale ka laseli don. L'essor i b'o bila kɛrɛfɛ l'indépendant ko ta. Indépendant ale kumalen no fɛn min kan o de ye général Gamu ko ale kɔni kɛmɛ ka welewelemada kɔni bila faraɲɔgɔnkan kulu kɔni hukumu kɔnɔna na wasa bamaci wale minnu kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali kɔni kɔran fan fɛ na bɛ se ka kari a la cogo min na hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ
MINUSMA olu mɔgɔw kɔni bɛ to ka gafe dɔ kɔni bɔ kalo saba min ni o bɛ ɲɛfɔli kɔni kɛ adamadenw ka hakɛ taabolo kɔnɔna Mali kɔnɔna na. Ni gafe kofɔli ale ka jateminɛw bolila juillet kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila septembre kalo tile 30 san 2022 kan. Gafe kɔnɔ a yira k'a fɔ dankari kɛra adamadenw ka hakɛ kɔni min na ko o kuntala bɛ ti jɔ fo 375 la. Yira k'a fɔ ko civil 243 olu kɔni bɔnɛna u ni na 55 olu kɔni tununa. Hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakanako ta fanfɛla na politikitɔ min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko CODEM ale kɔni ye laɲini dɔw kɔni kɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ ni o ye ka sigikafɔba dɔ kɔni laɲini kɛ u fɛ sigikafɔba kofɔlen min bɛna boli lakanako ta kɔni ɲɛɲini o kan Mali o kɔnɔna na. Indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka sabu kɛ maa minnu kɔni ye kumakan lankolon kɔni ta ka ɲɛsin silamɛ diinɛ o ma o hukumu kɔnɔna na o conseil islamique ale laseli kɔni kɛ ko kiiritigɛlamɔgɔw kɔni ka a baara taabolo kɔni jateminɛ ni ka kow bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ o hukumu kelen kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Dunbi Fakoli ni ale n'a nɔfɛmɔgɔ dɔw kɔni minɛnen don. Jɛɲɔgɔnw kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka laɲini kɛ kiiritigɛlamɔgɔw fɛ n'u bɛ se ka liberté provisoire kɔni di u ma. Indépendant ale ka laseli don. L'indicateur de renouveau ale ka kuma ye jumɛn? Indicateur de renouveau ale kumalen no fɛn min kan o de ye refondation de l'État ni o ye yɛlɛmaba minnu ni olu kɔni bolodalen don jamana ɲɛmɔgɔ olu fɛ a yira k'a fɔ yɛlɛmaba kofɔlen kɔni na o kɔni ka laɲini dɔ ye ni ka faso ka cakɛda dɔw bɛ yen ni ka olu kɔni dɔ bɔ olu la ni o ye administration olu ye fo ka taa se faso yɛrɛ jɔsenbaw ma ni o institution ye ko refondation kɔni kɔnɔna na ko o baaraw kɔni ka ɲi ka kɛ a kɔnɔna na. Indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Menakakaw olu fɛ yen nɔ. A yira k'a fɔ école karamɔgɔ dɔ ni ko ale ni a denkɛ kɔni ko maa dɔw kɔni olu kɔni bɔnɛ o ni na Menakakaw olu fɛ yen. Hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ maliyɛn minnu ni olu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna Guinée équatoriale kaw olu fɛ yen nɔ CSDM ni ale ye kulu ye min ɲɛsinnen don maliyɛn minnu bɛ kɔ ka olu ka koyanw lafasali kɔni kama ale kɔni kɛmɛ ka welewelemada kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maliyɛn kofɔlenw minnu ni olu bɛ degun na Guinée équatoriale la. Le républicain ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko Joliba TV News ale ka suspension hukumu kɔnɔna na RMJ ale kɔni kɛmɛ ka welewelemada kɔni bila ka kanya ni ko wale min kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw kɔni ma wagati min na i ko sisan ko wale bɛnta kɔni tɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲi ka wulikajɔ kɔni kɛ walasa wale kofɔli dan bɛ se ka kari a la cogo min na o hukumu kelen kɔnɔna na Antonio Guterres ni ale ONU secrétaire général ale laseli kɔni kɛ ko wale min kɔni bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko wale bɛnta tɛ ko kunnafonidilaw kɔni ka ɲi ka to yen u k'u ka kunnafoni di i n'a fɔ u yamaruyalen don k'a kɛ cogo min na. Républicain ale ka laseli don. Ayiwa le soir de Bamako ale ko di. Soir de Bamako ale fɛnɛ kumalen bɛ lakanako kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikitɔ min bɛ n'a fɔ ma ko CODEM ko kɔni laɲini kɔni kɛ ni ka assise national ba dɔ kɔni kɛ lakanako ta fanfɛla o la Mali kɔnɔna na. Hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ o conseil islamique du Mali o ɲɛmaa ni o ye Usmani Sherif Marane Aidara ale kɔni ye kangarumada kɔni kɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni ye ani kunnafonidilaw ka barolasigi dɔ kɔni senfɛ a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ min ɲini u fɛ k'u kana tulu kɔni kɛ tasuma kan. Soir de Bamako ale ka laseli don hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ bamanciwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na colonel Sulemani Danbele ni ale kɔni ye DIRPA ɲɛmaaba ale laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali fintigilakaw ni Wagner kɔni tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Menakakaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko école karamɔgɔ dɔ ale ni a denkɛ fɔlɔ kɔni ko olu kɔni bɔnɛna u ni na maramafɛntigi dɔw kɔni fɛ minnu ni olu bugunatigɛ kɔni ma dɔn wale kofɔlen ko a kɔni kɛra fo école karamɔgɔ kofɔlen a yɛrɛ ka so kɔnɔna na. Hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ
kɛnɛya ko ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la CHU.G kɔnɔna na olu ka baarakɛlaw ka lafasali tɔn olu kɔni kɛn bɛ ka welewelemada kɔni kɛ ka yira k'a fɔ ko tɛnɛ novembre kalo tile 14 natɔ kɔni ko kɔni bɛna tile 5 baarabila kɔni boloda .G ale kɔnɔna na. Ayiwa an b'a kuncɛ ni kabako Fadu Ɲɛbɔrɔmɔ. Kabako an bɛ taa metali kɛ kurubolomkaw olu fɛ yen nɔ ni o bɛ waleya o mara la a yira k'a fɔ ni kɔni ye bingani wale dɔ kɔni ye cɛnimusoya hukumu kɔni kɔnɔna na yira k'a fɔ ko bin kɔni kɛra musomanin dɔ kɔni kan min ni ale si bɛ taa san 14 na ko bingani wale kɔni san'o ka kɛ ko a tigi kɔni ye a gosi a kunkolo kɔni na ni bere ni ka sɔrɔ ka fini meleke o la ka sɔrɔ ka a ka wale cɛjugu kɛ ko kɔni kɔfɛ muso kofɔlen ni a si san ta san 14 na ko a kɔni bɔnɛna a ni na ni wale cɛjugu ka sababu kɛ o ye hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa kɔnɔnakaw olu fɛ ko yala règlement de compte de don wa walima fagali gansan don ko ni kɔni ye commerçant dɔ kɔni ye ko ale kɔni mugu cira a la fo a ka butigi kɔni da a la kabako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ni kɔni kun ye maa dɔw ye n'u b'a fɛ ka bingani wale ta ka ɲɛsin kari kofɔlen ni dɔw ma kari kofɔli yɛrɛ n'a ye compagnie ye ko Mayiga transport ye ni ale bɛ an sɔngo ni Gawo sira la a yira k'a fɔ wale kofɔlen kɔni sera ka kɛ sababu ye ni ka maa kelen bɔnɛ a ni na mɔgɔ 2 olu joginna an bɛ saloli kɛ ni soirée de Bamako ye. Ayiwa n'a ye saloli kɛ ni soirée de Bamako tɛ baasi ye a bɛ bɛn e ba joliba dɔn ba joliba o ye jumɛn an ka bajiba tɛ yan an ka bajiba an ka bajiba ba joliba donc u y'a kɛ ji belebeleba ko de ko joliba ba joliba ok Mali ka ji belebeleba i b'a dɔn ni Sikaso ni Kayi bɔra la ba joliba bɛ Mali bɛɛ de cɛ ci est-ce que i b'o dɔn ni Sikaso ni Kayi tɛ a bɛ Mali bɛɛ de cɛ ci awɔ a bɛ bɔ Guinée kankan a bɛ na Bamakɔ yan ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulikɔrɔ ka bɔ Kulikɔrɔ ka taa Segu ka bɔ Segu ka taa Mopti ka bɔ Mopti ka taa Tumbuktu ka bɔ Tumbuktu ka taa Gao ka taa Labzanga ka taa bila Nigeria Bajiba la Niger fo Nigeria fo au Nigeria mais a sun bɛ bɔ Futa Jallo Guinée Conakry ka bɔ kankan ka na Bamakɔ yan Bamakɔ pont filanan bɛ yɔrɔ min na bateau bɛ se ka taa ka segin kɛ c'est navigable ka bɔ kankan Guinée ka na Bamakɔ Bamaɲare pont filanan bɛ yɔrɔ min na sisan Chalan ni bateau tun bɛ jɔ o yɔrɔ la n'u bɔra Guinée u tun bɛ jɔ o yɔrɔ de la mais mun na sisan a tɛ se ka kɛ parce que pont filanan jɔra donc bateau bɛ jɔ jikɔrɔ de sisan sinon pont bateau fo gendarmerie fitinin bɛ yɔrɔ min na sisan bateau bɛ jɔ fo yɔrɔ an yɛrɛ ɲɛ y'a sɔrɔ an y'a sɔrɔ awɔ yɔrɔ mais u ko ko bateau tɛ se ka bɔ Mopti ka na Bamako n bɛna ɲɛfɔ ye o donc bateau on y a deux biefs navigables Kankan Bamako Kankan Kouroussa Bamako c'est navigable hali bi charan bɛ bɔ ka na il y a vraiment. Maintenant, Bamako Koulikoro n'est pas navigable. Voilà. Il y a les chutes et les rapides de Sotiba qui empêchent que la partie soit navigable. Mais le deuxième bief navigable, de Koulikoro à Gao à Songo, bateau bise kataka segi dabula. Ole kama uye komana vous créer. Komana vous créer le watimina. Abi mogo doni anitaji ta katana e koronfe. Abi mogo uta. Donc, c'est ça, bief navigable, comme un condom ombilical, il va faut qu'on a bradjuru, avec Mali Dougouba Numbe, tout, avec Dougoutasraï, parce qu'on voyage par les bateaux, avec les touristes, parce qu'il y a Djamana Don, il y a Dougou Don, il y a Dougou Chogo Don, avec les navigations, avec les irrigations. Donc, nous, ce n'est pas ce qu'il y a à craser. Djibitala Kami. Taga segi bi kala sene bi kala visite bi kala u bɛ tun bɛ an bolo yan i y'a faamu sisan bateau laban Kunasina wulila Kulikɔrɔ ka taa Tombouctou o y'a laban ye parce que ni ji bɛ na ji bɛ bɔ Guinée ka na Bamako ka taa Kulikɔrɔ ka jigin Segu ka taa mais ni ji bɛ ban ji bɛ ja Bamako Segu ka taa Mopti ni Tombouctou ni Gao ji bɛ mɛn o yɔrɔ la ka sɔrɔ a ma ban donc sisan
bateau laban de bɔra Kulukɔrɔ ka taa Tombouctou sisan Kulukɔrɔ ni Mopti cɛ bateau jɔra bateau bɛna daminɛ Mopti ni Tombouctou ni Gao cɛ jusqu'en janvier tuma dɔ la février ni ji bɛ waati min na bon ba joliba ni a ji président Modibo Keïta de y'o don buntɛli la ka taa n'a ye Faransi baji dɔ bɛ Faransi u b'a fɔ la Seine pont dɔ bɛ yen u b'a fɔ le pont Richard III o yɔrɔnin na Modibo ni Faransi mɔgɔw y'o jɔra a y'an ka ba ji ta buntɛli la ka a yɛlɛma o ji la jumelage entre le fleuve Niger et le fleuve la Seine à Paris. Il y a vraiment en présence des baleines africaines du Guinéen Keïta Foleba. Modibo est OK. Donc Badjolibani, donc anga Mali, n'antunya a Njantola, Kongotam mine, Minogotam mine, Takasigitam mine, aba angadu. Follow, tu sais ni bateau villa. Katani Tadji et Kata a stocké Tombouctou Kabara. Sans quel Tadji, qu'on fait, au bord de Kobla. Parce que tu m'as donné la Sirama. A Asoro, Guidron m'a commencé à dire là, Tchenchen de Bé. Mobile Yanni, Ani, Yan chauffeur, nous, t'as la mobile pour foncer. Vous savez que Kalokelen, que clé Tandour, Yanou Kata. Donc, le sera. Et puis, mobile Yanni, nous, Vanakata, ni du Tadi, à Bousséguin. Donc, bateau de là. Il y a le stock de Tombouctou. Ou si t'as nous Befa, t'as que stock de sécurité, t'as que sécurité. Donc, ni essence bana. Ni Djigena, ni Batotina, au Watinde, au Sogun, nous utiliser au stock là. Maintenant, au Pamka Malo, nous au Pamka Nyona Vilofana, ou Bodo bateau la Kala, ou Nana et Tombouctou Bado, au Pam Magasin la Kadatugu, ni Sud Nana, ni Gelean Nana, ou Bobo au fer. Maintenant, Hademade Uto, Kabo Gao, Kabo Tombouctou Gao Kidal, ou Bodo bateau là, au bateau Fanoé Dugude, Dugu Mitakama, il m'a dit quoi parce que bateau il va sur le mat keme flama keme nani ma keme duru bateau kelena et puis on do fan na beba kono e abeba kono ngo dugu bi tama bo no tama to ibi mali dugu to beye ibi seguye ibi markalaye ibi moftiye ibi lac de boye non ibi di demando ibi tamala ibi touriste la ibi voyage la ibi kunofone la ibi kalanke donc bon si ça y va donc ni de tomber ne tu m'as fait quoi de voyer bi mais bateau belebeleba fla d'été c'est ça bateau belebeleba saba de bay il y a le Kankou Moussa au des bateaux là-bas monde là nek dugu yero toko bay le Tombouctou il y a le général Abdoulaye Soumaré après ça il y a le petit bateau le Firoun Modibo Keïta il y a le Sonia Libert le Nagatan aussi qui existe il y a deux bateaux hein voilà donc Oulu Fanebe le rapide il y a le Sonia Libert le Nagatan Savana de Aborala, sinon bateau B. Et puis Chalon Fanabé. Ah, ça c'est bien. Voilà, non, bateau B. Si un bateau fitini de Vitaka, c'est qui tombe au Tuni Gaote, au Kateli. Mais à ce moment, ils sont des. À Wargachande. À Wargachande. On connaît. Habiba Nunzekata Kata. Wargo ni Abazi. Wargo Abazi. Wargo so Bazi. Parce que Kabo, Ibi Karta, Bamako. Ibi Karta, Bamako. Waflani Kemenani. Ibi Ta Mopti. Ibi Batota. Wa Segini Kemenani Tuguni. Ni sera Tombouctou et bi mobile ta keme fla fana kata Tombouctou kono ni warti boro mo kele wa shegi keme ni botola et puis chez de do et puis c'est qui chez de ka on munu meta à chambre VIP nous non wa muganduru chambre VIP ali gata aviona kambe